Sirakɔrɔ Nɛgɛtana, yen polisiso mɔgɔw, zon dɔ kun tilal'u la, nka u tilala k'u tɛgɛ d'a kan. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kabini juin kalo la, Sirakɔrɔ Nɛgɛtana, olu kɔni polisiso mɔgɔw, olu kun ye zon 2 minɛ, sabula ni zon ninnu kɔni, u kun minɛla moto suɲɛ de la Banankabugu sigida kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Cour suprême kɛrɛfɛla yɛrɛ la, restaurant dɔ da la. Polisiw, olu kɔni ye nin zon 2 ninnu minɛ sɔni u kɔni ka se ni u ye polisiso la, ko zon kelen kɔni bɛ yen nɔ, o de kɔni ye polisi ninnu kɔni jateminɛ ni ka sɔrɔ ka a cun ka jigin ka bɔ mobili kɔnɔ ni ka boli ka taa ni a yɛrɛ ye. Nka polisi ninnu, zon tɔ kelen dɔ, o kɔni tora u bolo. U kɔni ma u ka ɲinini kɔni dabila. Olu kɔni ye wulikajɔ kɔni caya ni zon in ɲinini la, fo kalo damadɔ o kɔfɛ, tɛgɛ taara d'a kan ka kɛ ni août kalo o tile 26 ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Sirakɔrɔ Nɛgɛtana polisiw ko olu kɔni sera ka nin zon 2 ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen sɔrɔ, ni a yirala k'a fɔ ko olu kɔni tun bɛ na moto dɔ de suɲɛ restaurant dɔ da la. Ni zon ninnu kɔni minɛlen, kelen kɔni tun bɛ yen nɔ, a yirala k'a fɔ ko marifa pistolet tun b'o bolo, ale ni telefɔni kura kelen, nka a kɔni kun dɔlen tɛ ni telefɔni kɔni ye nin zon ninnu ta ye. An bɛ waati min na i ko sisan, polisiso mɔgɔw, olu kɔni ye ninnu kɔni ka koɲa di sigida 6nan o kiiribulon tigilamɔgɔw ma, u ni ɲangili min ka kan, u ka da u kan. An balimaw, ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da u tulo kan. Ani ce a ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.